Kenya kibera jamana faba furuba kimba kɔnɔna na polisiw ye kisɛ ci wulikajɔkɛlaw la k'u to kabafili la polisiw ma u ka nisɔngoya wulikajɔ tile sabanan na fanga kama. Sudan bi alamisa in na sanfɛ gosiliw ani bɔlɔnkɔnɔ gɛlɛnciw ye jamana faba Khartoum ani LOBI yuguba kosɛbɛ seere dɔw ka laseliw la AFP kunnafoni dilaw. Afrique du Sud fodonba ye tiɲɛni kɛ arabadon na Johannesburg feerekɛ kinba dɔ kɔnɔna na ka mɔgɔ kelen faga ne ka tila ka taa ɲɔgɔnna jogi faamaw ko sɔmi kelen don dugujukɔrɔ gaz bɔda dɔ la u ye wele bila mɔgɔw ma k'u ka janto kɛ a la. Kenya caman bɔra Somali jamana kɛlɛɲɛbolilaw bayirika caman na minnu sigilen bɛ daba u ka dumuniw na fo 180 ɲɔgɔn na ka da baɲumankɛw ka dɛmɛ nafolokun u dɔgɔyali kan programme alimentaire mondial ka fɔ la k'a sɔrɔ dɛmɛ min ka lase Ukraine jamana ma. Afrique du Sud kɔkan ko ministre ye laseli kɛ k'a fɔ alamisa in na ko hakaja Rusi jamana kuntigi Vladimir Putin yɛrɛbakun tɛna se k'a ye biriki tɔnsigi kɛnɛ kan uti kalo nata la ko k'a da bɛna don tɔnsigi nin na bɔlɔlɔ siraw fɛ.